An filɛlibagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ ka aw bisimila Duba TV ale ni Raficom sanfɛla la ni an sigilen Dongubaru ale kɛnɛ ka sabilikɛlaw kɛlen ko ka madali kɛ nanzarakan na anw bina kana bamayɛlɛma aw ye bamanankan jɛlen na o b'a jira k'a fɔ min bɛ bɔ anw da an ka bɔnto nɔ tɛ walasa gafe caman bɛ an bolokɔrɔ ka kɛɲɛ ni bidon ye min ye indépendant ye ka taa se républicain ma fo ka taa se nouvelle horizon ma ninnu bɛɛ lajɛlen dalafalen b'an bolokɔrɔ bi sɔgɔma in na walasa ko tigɛninguru la kuma batiba min ye a misɛmanw ye an na olu tɔmɔ k'o da aw tulo kan ka kɛɲɛ ni bidon ye o kama sa an bi gafe fɔlɔ min ta nin waati na a bi fɔ o ma ko indépendant sɛbɛnnikɛba ka fɔ la a ko anw ka minisiri min ka baara ɲɛsin bɛ kiti kow bɛɛ lajɛlen ma ni o ye Mahamadu Kasogo ye ka kɛɲɛ ni k'a dɔn k'a fɔ sibirido ye janvier kalo tile 28 anw ka ministre de la justice a ye barodarasigi dɔ kɛ an ka dunanjigi soba la ni o ye CICB ye barodarasigi a bolila fɛn mun kan o de ye Mali kiri a bɛ bunakun jumɛn kan ka kɛɲɛ ni bidon ye o hokumu kɔnɔ min ye Mahamadu Kasogo ye a y'a jira k'a fɔ min ye ka kɛɲɛ ni san 2028 ka taa bila san 2022 la min ye kiiri tigilamaw u ye wulikajɔ mun kɛ dunkojuguya ani yuruguyurugu wale kɛlɛw hokumu kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye sefa wari miliyari 300 miliyari 50 ani miliyari 3 na kunkanfɛn ko o de ye musakaw ye min ye dunkojuguya kɛra sababu ye ka degun mun lase Mali ma Mahamadu Kasogo a y'a jira k'a fɔ min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya sefa wari miliyari 300 ani miliyari 9 o ye musakaw ye mun kɔni dangarila jamana foroba nafolo a n'a foroba minɛ na o kɔfɛ a bi fɔ ma ko les autres infractions o ye k'a dɔn k'a fɔ dangali wari wɛrɛw ye min bɛ tali kɛ sefa wari miliyari 43 a n'a kunkanfɛn na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye cɛmancɛ fanga ye waati min o bolo a bɛ don ca la a jirala k'a fɔ min ye k'a dɔn k'a fɔ dunkojuguya ani yuruguyurugu k'o kɔnɔna kɛ u ka wulikajɔ a fanba ye wa n'i y'a lajɛ nin waati laban na anw ka ministre de la justice donc ala a ka wulikajɔw ɲɛsin bɛ o baara kelen ninnu ma o de kama ka se ka kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnlen di jamanaden ma jamana kɔnɔ jamana kɔ kan a ye nin barodarasigi kɛ ka laban ka kibaruya sɛnsɛnlen ta k'a da anw kelen kelen bɛɛ lajɛlen tigɛ n'an bɔra ye an bi to indépendant kelen ale kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye DIRPA ale ye Mali wolomasiri tabaw olu ka kunnafonidiso a bɛ o de kofɔ u ka ɲɛmaaba ni o ye colonel Sulemani Danbele ye ka kɛɲɛ ni ntɛnɛndon ye colonel Sulemani Danbele a bɔra a ye barodalasigi kɛ barodalasigi min ni a y'a lajɛ ka laban ka ɲɛfɔliw kɛ jamanaden ye soldasiw ka wulikajɔ mun kɛra faso Mali kɔnɔ ka daminɛ décembre kalo la ka taa bila janvier kalo ale cɛmancɛ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ o hokumu kɔnɔ min ye wulikajɔ 62 colonel Sulemani Danbele a y'a jira k'a fɔ Mali soldasiw u ye o de mada jamana cɛmancɛ yanfan na fo ka taa se min ye k'a dɔn k'a fɔ jamana ale yɛrɛ tilebiyanfan yɔrɔ caman na o wulikajɔ 62 i k'a dɔn k'a fɔ a tilara i k'a dɔn k'a fɔ tilayɔrɔ damadɔw de ye min i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ 42 olu ye k'a dɔn k'a fɔ mun kɛra ni pankuruw ye ka laban ka taa sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw kɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin wulikajɔ ninnu a kɛra sababu ye min k'a dɔn k'a fɔ jugu ma 42 ka olu o bɛɛ lajɛlen bɔnɛ o nin na min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya malobɔrɔ 77 ninnu bɛɛ lajɛlen ye zakatu ye min ye kulu maramafɛntigiw u kun ye min dara kɛ jamana denw na k'a sɔrɔ u yɛrɛ sago tɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye bagan ni o ye misi ye misi 820 olu dara kira i k'a dɔn k'a fɔ kulu maramafɛntigiw la k'a di a tigiw ma u ka sigidaw la o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye maramafɛn caman bɛ yen ani juguw ka bolimafɛn caman olu dara kira u la ka laban k'olu kɔni bila Mali ale ka bolo kan nin wulikajɔ kelen in a kɛra sababu ye min ye maa 42 o bɛɛ lajɛlen ye kulu maramafɛntigiw ye ka olu fɛnɛ wele k'u don bɛrɛ la min ye maa 65 ye ka olu bɔnɛ o nin na u dagayɔrɔ caman bɛ yen ni o y'u ka sanctuaires ye olu kɔni da koloncira ka yɛrɛkɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bakurunba fɔla nin wulikajɔ in ni DIRPA ɲɛma a y'a boloda ka kɛɲɛ ni i k'a dɔn k'a fɔ ntɛnɛndon ye
ni wulikajɔ ninnu a kɛra yɔrɔ mun na a bɛ duwanza ko fɔ ale ni Boni min ye k'a dɔn k'a fɔ Balagina ale ni Simi ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Bajankara mara la fo ka taa se Sare Ibema ale ni Bore Koro mara la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye Nada ni ale ni Sinzani Ɲɔnɔ mara la wulikajɔ caman kɛra o yɔrɔw la fo ka taa se Sofara Jɛnɛ Nara Kita Muruja wulikajɔw kɛra nin yɔrɔ kofɔlenw ninnu bɛɛ lajɛlen na anw ka soldasiw fɛ. An filɛbagaw an'an lamɛnbagaw hali bi an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye ni waati na an bi min da aw tulo kan o bɛ tali kɛ politiki ale Bunakun ka jɛkuluba min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko carte d'échange des partis politiques pour un retour à l'ordre constitutionnel. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye ka kɛ ni sibiri nata ye nin jɛkulu in u kɛ n bɛ ka ŋaniɲɛsiri kɛ min ye ka bɔ ka jamalajɛ belebele o sigi sen kan a bɛ fɔ min ma ko meeting. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ n'i ye carte d'échange des partis politiques pour un retour à l'ordre constitutionnel a ta k'a lajɛ o ye jɛkulu mun ka laɲini ye cogo bɛɛ lajɛlen na min ye waati latɛmɛ fanga a ko kun bɛ se ka kuncɛ a kuncɛ waati la fanga ka segin civiliw ma. O kama an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye ka kɛɲɛ ni Dr Modibo Sumare ale min ye jɛkulu in a ɲɛmaa ye nin waati na. Nin waati laban na jɛkulu ale kɔnɔna na maa caman bɛ u cɛla mun kɔni y'a yira k'a fɔ olu sen tɛna ye sariya sunkura a baara mun bɛ senna nin waati na. Nka u bɛna taa carte d'échange maaw u maa caman kɔni taara u yɛrɛ sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ kulu in ale kɔnɔna na ni o ye jamanakuntigi Colonel Assimi Goïta ale ye tigɛnɔ bila kɛ gafe min na ka se ka maa 65 bɔɲɔngo sugandi olu ka kɛ commission de finalisation o cɛdenw ye ka se ka min ye sariya sunkura k'a baaraw bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ka laban k'a bila vote a bolo kan o kɔni kɛra tanamako ye carte d'échange maaw olu yɔrɔ kosɛbɛ. O kama min ko olu fɛla ko tɛ sariya sunkura kɔni a baaraw ye olu kɔni y'a laɲini min ye sibiridenw ye ko u na lajɛ belebele kɛ. Lajɛ in a dabɔ tɛ foyi kama ka se ka hakilina ani k'a dɔn k'a fɔ kunnafoniw olu kɔni di u ka tɔndenw ma saga na waati bɛɛ lajɛlen na. N'an bɔra ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin waati na ka tali kɛ Mali cɛmancɛ faga ale n'a ka taabolo la min ye anw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya na Union africaine ale ɲɛmaa Musa Faki Mahamad ale kɔni ye wulikajɔ kɛ ka na faso Mali kɔnɔ. Wulikajɔ in a ye tali kɛ fɛn min na o de tun ye ka na jamanakuntigi Colonel Assimi Goïta a n'a cakɛɲɔgɔnw ko kumaɲɔgɔnya ka laban miirina mun ni olu bɛ se ka taa n'a bɛ taa bawolo Mali ka lafiya la o kumaɲɔgɔnya olu kɔni tɛmɛna Musa Faki Mahamad ale ni anw ka jamanakuntigi Colonel Assimi Goïta. Nin taama kelen in senfɛ min ye Musa Faki Mahamad ye a kɔni ka wulikajɔ a ye tali kɛ min ye ANER min ye k'a dɔn k'a fɔ anw ka Assise nationale de la refondation o baara mun kɛra ni o kan ka kɛ sababu ye ka yɛlɛma caman don Mali a ka taabolow la a ye k'a dɔn k'a fɔ baaraɲɔgɔnyaw kɛ olu kan. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a bɛ fɔ ma ko autorité indépendante de gestion des élections ni o ye kulu kɛrɛnkɛrɛnlen min ka baara na ɲɛsin anw ka kalafili kow bɛɛ lajɛlen ma ani o fɛnɛ maaw ye ɲɔgɔnyew kɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Musa Faki Mahamad ni ale Union africaine a ɲɛmaa ye a ko a bɛ Mali a marabaaw fo ka sababu kɛ n'i y'a lajɛ k'a daminɛ ale ka bɔli laban na ka se sisan ma k'i b'a ye k'a fɔ Mali ye wulikajɔ caman kɛ ko nka o bɛɛ n'a ta baara kɔni a tɔ caman bɛ yen a bɛ ɲini marabaaw fɛ hali bi u ka wuli k'u jɔ cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ nin jɛkulu in u bɛ se k'a dɔn k'a fɔ baaraw boloda teliya la min bɛ kɛ sababu ye an ka segin tagabolo normal kɔnɔna na. N'an bɔra ye hali bi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye jamanakuntigi Colonel Assimi Goïta ka kɛɲɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ duwakuncɛ tɛmɛlen ye. Anw ka jamanakuntigi Colonel Assimi Goïta ale ye k'a dɔn k'a fɔ tigɛnɔbila kɛ gafela tigɛnɔbila min kɛra sababu ye ka se ka jamakulu dɔ o kɔni bolo don ca la min ka baara na ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ anw ka sariya sunkura ale kɔni baaraw kuncɛli ko bɛɛ lajɛlen ma. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye maa 69 ye jamanakuntigi a y'a ka danaya da olu ka se ka anw ka sariya sunkura a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ka tɛnku. O hukumu kɔnɔ min ye k'a dɔn k'a fɔ kulu caman bɛ yen mun kɔni kun kɛ n bɛ ka ban o kɔni boloda olu kɔni ka maaw yira kulu in a kɔnɔna na.
an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni maa 69 a bɛɛ lajɛlen min ye bɛrɛbɛrɛtɔnw olu ka maa sugandilenw fo ka taa se min k'a dɔn k'a fɔ société civile ale ni marabaajɛkulu olu yɛrɛ ka maa sugandilenw o hukumu kɔnɔ min ye k'a dɔn k'a fɔ wagati kunkuru o de dira nin maa kofɔlen ninnu ma o ka se ka baaraw kɔni boloda a boloda cogo la min bɛ kɛ sababu ye anw ka sariya sunkura ni o ye nouvelle constitution ye ka se ka a sɛgɛsɛgɛliw n'a fɛsɛfɛsɛli bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ taa bawolo jamanakuntigi ka tigɛ nɔ bila la ka sɔrɔ ka taa i k'a dɔn k'a fɔ min ye a kalafili ni o ye bolokɔrɔta ye ni o ye élection référendaire ye n'an bɔra ye hali bi an bɛ taa ni kunnafoni ye ni waati na an bɛ gafe wɛrɛ min ta a bɛ fɔ o ma ko nouvelle horizon an lamɛnbaaw an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ka kɛɲɛ ni duwakunkuncɛ ye min ye anw ka mali kɔkanko minisiri ni o ye Abdoulaye Diop ye ale ye wulikajɔ kɛ ka taa i k'a dɔn k'a fɔ Nations Unies ni o ye diɲɛ kelenya tɔnba o kɔni faaba la wulikajɔ in a bɛ tali kɛ min na o de ye kuma ni kuma min ye k'a dɔn k'a fɔ Nations Unies u bɛ gafe min bɔ mali ka dabolow la ka se ka taa mali ka gɛlɛyaw olu kɔni ɲɛfɔ Abdoulaye Diop a ye o wulikajɔ kɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ o wulikajɔ in a senfɛ min ye Abdoulaye Diop ye jɔn Allah mali ka gɛlɛya a fitinin n'a kumaba ye fɛn mun ye a da sera o kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma wa Abdoulaye Diop a y'a jira k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bidon in na mali bɛ yɔrɔ min na jɔn Allah maa tɛ se ka mali kɛ mali fɛ ka tɛmɛ malidenw kan wa mali ka gɛlɛya a ɲɛdɔnbaa yɛrɛ ye malidenw de ye wa ka se ka fura sɔrɔ a la ko o fana malidenw ye o hukumu kɔnɔ min ye k'a dɔn k'a fɔ maliden dɔ bɛ yen Aminata Diko ko ale kɔni taara laseli dɔw kɛ laseli mun ni a taara mali a juguya na nkalon na sanga n'a waati bɛɛ lajɛlen na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ o hukumu kɔnɔ min ye Abdoulaye Diop ye a y'a jira k'a fɔ nin maa min kumana mali ka ale t'a a dɔn wa a t'a dɔn a nana kulu min to a la wa a kɛn bɛ ka kibaruya mun di mali fɛnɛ kan o kɔni ye ale dabali sɛbɛkɔrɔ ban Abdoulaye Diop min ye ale kɔni ka laseliw ye jamanakuntigi tɔgɔ la ani jamanadenw tɔgɔ la a ye o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ a kɛcogo ɲuman na n'an bɔra ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ka tali kɛ hali bi mali a bɛ dabolo min ka lakanako ale bunakun kan min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana kɔrɔyanfan jɛkulu dɔw bɛ yen olu kɔni kɛn bɛ ka fara ɲɔgɔn kan o kɔni boloda fara ɲɔgɔn kan min n'a bɛ taa laban ka se ka kulu maramafantigiw u k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka laban ka wulikajɔw kɔni boloda k'u ka hakɛw ɲini ko o kow kɔni daminɛna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a bɛ kulu min kofɔ o de ye MNLA ye ka taa se MAA ma min ye Asuya ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye i k'a dɔn k'a fɔ o ko olu bɛ senna walasa ka se ka nin jɛkulu ninnu olu kɔni fara ɲɔgɔn kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye MNLA ale ɲɛma Bilal Aga Cherif ale ye Mouvement National de Libération de l'Azawadi ale ye o ɲɛma ye fo ka taa se ni ale yɛlɛmana ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sɛma ye nin waati in na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin ŋani ye siri in kɔni bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ kulu maa saba in kɔni olu yɔrɔ ka se k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma hakɛ to u bɛ se k'u ka hakɛw ɲini cogo min na mali bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na waati nataw la an lamɛnbaaw ni an bɔra yen sa an bɛ gafe wɛrɛ min ta a bɛ fɔ o ma ko indicateur du renouveau kunnafoni y'a jira k'a fɔ min ye anw ka tiɲɛnikɛla cɛba dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko Yad Agali nin waati laban ninnu na kunnafoni y'a jira k'a fɔ min ye Sahel kungo ni o ye cɛɲɛma jamanaw ye wara in a ka taa ka segiw kɔni cayara nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na nin waati laban ninnu na hali n'a sɔrɔ waati jan kɛra a kɔni kun man kan kun tunun bɛɛ kunnafoni y'a jira k'a fɔ yala dankari bɛ Yad Agali la yala a duguyɔrɔ laban na wa yalima a yɛrɛ kɛn bɛ ka fanga kura sɔrɔ ni o kɛn bɛ sababu ye a bɛ ka kunnabɔ nin waati ninnu na ka laban ka bagabaga ani siran ta k'a ɲɛsin mali ma wa nin ye ɲininkali to min dama dɔrɔn ye min ye sɛbɛnnikɛba ye min man da an filɛlibagaw an'an lamɛnbagaw nin bɛ dansigi an ka bidon dongobaro labɛnni na ni ala ye don wɛrɛ yira an na an na kunnafoni wɛrɛw sɛnsɛn k'olu da aw tulo kan o la an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wagati wɛrɛ la